kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe dɔnkbaru labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila Maraka Fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi juma donya in na utikalo tile 17 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛmaya sigi kalata ale waleyara anw fɛ ba Maliba kɔnɔ ya san 2018 bondakun kan. Tako filanan o ye Ibrahim Boubacar Keita n'ale nɔngɔnkarikɛ a yɛrɛ nɔbila ko la ani Sumayila Sise a ye olu kari ɲɔgɔn na. Jaabiw olu bɔra a dajara jamana ɲɛma bɔta la ka sababu kɛ ale ka kɛmɛ sarada o cɛyara ni Sumayila Sise ta ye. Nga lahalaya minnu fɔra k'a fɔ ko kalata sɛbɛn dɔw ko kala tara n'olu ye k'a sɔrɔ kalata waati ma se gouvernement ko k'ale na jalaki ladon ma bugunatigɛ dɔnbali o kama. Gwara daba fanga ɲinitɔnw olu ko olu ma jɛ ni jaabi bɔlen ninnu ye ka sababu kɛ ko suɲɛliw yera a ko la ko kalata segiw k'olu lafara galon kan ko wa ko ŋanamu caman k'olu yera kalata in na k'olu tɛna sɔn a jaabi ma. Sumayila Sise a ye ɲɛfɔli kɛ. Kunnafoni labanw ye mun dangenɛmaya o ye k'a fɔ Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma Antonio Guterres diɲɛ tɔnba ONU ka secrétaire général fo ka taa se François Hollande ma Faransi jamana ɲɛma kɔrɔ k'olu ye Ibrahim Boubacar Keita wele ka foli bila la a ka sigili kura in na. Don wɛrɛ la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara o lamɛnli la. I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ sisan dani na jamana ɲɛmaya sigi kalata a waleyara anw fɛ yan tako fɔlɔ kɛra juillet kalo tile 29 tako filanan o kɛra août kalo tile 12 san 2018 jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale bɔra k'i jɔ ni saraba ye kɛmɛ sarada la 67 murumuru 17 Sumayila Sise 32 murumuru 83 lahalaya minnu fɔra k'a fɔ ko kalata sɛbɛn dɔw ko kala tara ni olu ye k'a sɔrɔ kalata waati ko o ma se o ye suɲɛli ye kalata sariyaw la gouvernement ko ale bɛ jalaki ladon ma bugunatigɛ dɔnbali o kama. Wa ministre min n'ale ɲɛsin bɛ administration territoriale ma ale de y'o kunnafoni ninnu dangenɛmaya k'a fɔ ko jalaki sɛbɛnna don ma bugunatigɛ dɔnbali kama procureur de la commune 6 o ɲɛkɔrɔ Bamakɔ yan wa jalaki sɛbɛn a labɛnna gouvernement fɛ. Laɲini ye mun ye o ye ka jalaki tigɛ kɔni ko o sin mɔgɔw ma minnu kɛra nin waleya kɛbaaw ye ani dɛmɛba jɛkulu. Gwara daba fanga ɲinitɔnw olu ko olu ma sɔn jaabi dilen ma mun bɔra waati furancɛ jaabi n'o bɔra ministère de l'administration territoriale yɔrɔ n'o kan ka sɛbɛntiya cour constitutionnelle fɛ u ko u ma jɛ n'a ye ko k'a sababu kɛ ko kalata segiw k'olu lafara galon kan ka taa Ibrahim Boubacar Keita kanu na ko wa ko suɲɛliw kɛra sariyaw sɔsɔra kalata o siratigɛ fɛ ko kosɔn sa bi jumadonya in na juma jiginnen kɔ Sumayila Sise a y'i danna tigɛ. A y'a jira bi wulada in na k'a fɔ k'ale de ye sebaya sɔrɔ jamana ɲɛmaya sigi kalata in na tako filanan na n'o ye o ye ani Ibrahim Boubacar Keita kari ɲɔgɔn na. Sumayila Sise a ko ale ye masaya sɔrɔ ni kɛmɛ sarada min ye o de filɛ 51 murumuru 75 Ibrahim Boubacar Keita IBK o ye mun sɔrɔ o ye kɛmɛ sarada la 48 murumuru 25 a ko jaabi minnu bɔra ministère de l'administration territoriale yɔrɔ n'olu ye waati furancɛ jaabiw ye k'olu kɔni ye jaabi kolonw de ye. A ko ale ka sebaya ale b'a sama k'a sɔrɔ a ko kɛlɛbolo bɛ to sen na ko maaw ka u jija maaw ka wulikajɔ kɛ ale ka jaabi ka to a bolo. Sumayila Sise a ye min fɔ o de ye nin ye. Kunnafoni labanw ye mun dangenɛmaya o ye k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron Antonio Guterres diɲɛ tɔnba ONU ka secrétaire général François Hollande Faransi jamana ɲɛma kɔrɔ k'olu ye Ibrahim Boubacar Keita wele nɛgɛjuru sira fɛ ka tanu ni foli ta ka ɲɛsin a ma a ka sigili kura in na a ka jamana ɲɛmaaya la. Emmanuel Macron Antonio Guterres ani François Hollande k'u bɛɛ lajɛlen ka kuma kɛra kelen ye u ko n'a ma ɲa malidenw dara e la Ibrahim Boubacar Keita k'i sigi an bɛ foli ni ta ka ɲɛsin ma an b'a f'i ye ka wulikajɔ ani ka fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa malidenw olu ka ŋunafan o bɛ sabati cogo min na basigi bɛna Mali kɔnɔ cogo min na accord pour la paix et la réconciliation n'o ye bɛnkan sɛbɛn min ni bolonɔbila kɛra la o kɔnɔ ko olu bɛ se ka waleya joona cogo min na wa François Hollande ale y'a ka kumakan a y'o sɛbɛntiya ni bolonɔbila dɔ ye n'a y'o kɛ a yɛrɛ ka yɛrɛkun kelen jatara siratigɛ fɛ cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma ko tweet.
kalata se ka kɛ jamana kɔnɔ ni ɲɛdamakɛlaw n'olu mana CEDEAO ani Union africaine olu ka ɲɛdamakɛlaw olu ye u ka lahalayaw y'o dankɛnɛmaya u y'a jira k'a fɔ kalata kɛra basigi la a kɛra kalata sariyaw bonyali la k'ali n'o y'a sɔrɔ fiɲɛmisɛnninw yera la k'olu tɛ se ka dankari kalata yɛrɛ lahalaya la nka u bɛ min fɔ sa o de ye k'a fɔ ko malidenw kɔni bɔra ko ka kalata kɛ kalata jɛlen ka kɛ basigi o kɔnɔna na ko fiɲɛbaw ma yala minnu bɛ se ka dankari kalata in na u y'o kumakanw u y'olu dankɛnɛmaya dɛnɛndonya tɛmɛlen faba kɔnɔ yan Bamakɔ. Ambassade des États-Unis Mali kɔnɔ yan baaraɲɔgɔnya ale ni communauté internationale mun dagan bɛ Bamakɔ yan u ye bolonɔ bila sɛbɛn kɛ utukalo tile 15 san 2018 tɛmɛlen faba kɔnɔ yan k'a jira k'a fɔ ko kalata k'a kɛra kalata sabatilen ye kalata min n'a kɛra basigi ani bonya kɔnɔna na o kosɔn sa ambassade des États-Unis au Mali ani communauté internationale baaraɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna na k'u bɛ foli ni tanni ta ka ɲɛsin jamana fangamarabaaw ma u ka wulikajɔ la yaasa kalata in bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ kalata sabatilen cogo min na k'u b'o foli ni tanni ta ka ɲɛsin u ma u b'a jira k'a fɔ olu ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen na se Bamaliba fangamarabaaw ma yaasa u ka laɲini ye mun ye n'o ye jɛmu fanga o sabatili ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ ɲɛtaa sira walankatali o sabatili ani maracogo ɲuman fo ka se lakana ma k'u bɛ dɛmɛdoɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin Bamaliba fangamarabaaw ma o sira fɛ k'a ɲini cɛbɔ fila min n'olu yera tako filanan na n'o ye Ibrahim Boubacar Keita jamana ɲɛmaa bɔta ani Sumayila Sise k'u ka u ka baaraw kɛ sariya kɔnɔna na u kana baaraw kɛ mun bɛ se ka na ni jamana ɲagamini ye mun bɛ se ka na ni jamana ndrakili ye kalata o kɔfɛ k'u ka laɲini tɛ o ye k'u bɛ foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma malidenw ka wulikajɔ la kalata in a bɛ kɛ kalata sabatilen ye cogo min na. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a sigira diɲɛ kɔnɔ ka ɲɛsin maaw ma minnu n'olu bɛ dɛmɛdoɲɔgɔnya siraw taama n'an ko ma journée mondiale de l'aide humanitaire ale bɛ na ɲɛnamaya utukalo tile 19 diɲɛ bondakun kan o hukumu kɔnɔna na jamanaden kan na bilalen n'o ye civiliw ye olu bɛ se ka tanga cogo min na balawu bɛ yɔrɔ minnu na tɔn minnu bɛ yen n'olu ɲɛsin bɛ adamadenya dɛmɛdoɲɔgɔnya siraw tagamali ma n'an ko ma organisation humanitaire ani OCHA ka bolofara o ka hukumu kɔnɔna na n'an ko ma OCHA n'o fana ɲɛsin bɛ adamadenya o hakɛw olu makarani ma u ye lasirikɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma a kɛra arabadonya tɛmɛlen utukalo tile 15 a kɛra dunanjigiso la n'o ye kɛnpɛski ye laɲini ye mun ye o ye ka lafaamuyali kɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma dankari minnu bɛ kɛ adamadenyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanaden kan na bilalen n'o ye civiliw ye kɛlɛ yɔrɔw la ko kɔni ye wale minnu n'olu ti bɛn u ka wulikajɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛsin bɛ jamanaden kan na bilalen civiliw olu bɛ se ka tanga cogo min na k'olu man ka kɛ maaw ye n'a bɛ ɲini ka dankari olu la o y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ adamadenya hakɛ tangali baaraw kɛ foli ni tannu kan ka d'u ma nin don kɛrɛnkɛrɛnnen na n'o ye utukalo tile 19 ye n'o y'u ka don ye diɲɛ bondakun kan. Nin bɛ dan sigi an ka bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seyidu Sila Maraka Fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ n'an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɛnɛndon ka kunnafoni labanw k'olu di yanni seliba cɛ ni Ala sɔnn'a ma. N'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa journal en ligne ale sanfɛ malizoom.net malizoom.net n'a y'ale kɔnkɔn a bɛ Maraka Fama ka journal Bambara a bɛ se k'olu lamɛn ka ziiriw k'olu yira den taninw na olu k'olu lamɛn ladamu sira taamali don ka se Maraka Fama ka kunnafoni jataraw ni a sɛbɛnnenw ma aw ni ce aw ka kanuɲɔgɔnya sɛbɛntili la ka ɲɛsin anw ma a k'an bɛn dɛnɛndow ni Ala sɔnn'a ma inshallah. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.